ko e bɛ taa ka dugu la f'e bɛ n'i sigi ka tere juguya kasi kɛ ne ka so kɔnɔ k'e bɛ taa ka dugu la o ye mun tere juguya ye e fɛ tere juguya kasi tɛ kɛ ne ka so kɔnɔ dɛ wuli ka bɔ n ka sasi sanfɛ n bɛ kuma la i b'i jɔ kanga la i sigi k'a lajɛ mɔgɔ lankolon jɔlen lajɛ bani k'e bɛ taa ka dugu la fo n'i ye sama don bolo la ka taa di aw ka dugu la mɔgɔw ma sinon aw ka dugu ni e o haramuyara e ma hɔrɔn kolon e de ni ye taa tiɲɛni bari Senwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la Mira Ça va, Cathy? Ça va? Ça va. Quoi? Dan. Si. Et nous sommes venus là. Comment je viens là? Comment? Et du moins mon frigo là. O tiens. O tu seras d'où? Mira, d'ora d'où t'es non? Il va Jimmy qui sigi. Janet les lavements. Hey. Et vous attendez à finir que la comment la faire? Il faut m'entendre. Mais ni mon moulou balé à souper. Ni mon impoliari. Mais comment ni faire les maclanda qu'on a fait la vie cordon ataka? Ni si malangolé et faire. Biga ka dani signa no ngai miriti mina bu bala ni mo ko langulu fen tiri jugu fen jugu ni siga sendiri akana ke ko sebere ake dondoni akaiti nan fena jigdi mola ngulu ni sɔrɔ tele la n b'a janamini ɲɛ kan i b'a fɔ ko fa bɛ na i ma mara dɛ wuli ka tɛmɛ ka taga bɔ ɲɛkɔrɔ subaga musokɔrɔ tere jugu in n'i ba sɔri kɔnɔ ne ti sɔri kɔnɔ Ahora wuli ka taa ci yɛrɛ la yɛrɛ kana de an jɛra sɔni ka wuli sinɔn su bɛ ka ko
Mira. Me. Vou ficar tão azul, não foi na venena. Kata ko dugu la. E fa ɲɛna fin bɛ la. E dun ma daminɛ fɔlɔ dɛ Mira. Depuis e nana ni so in kɔnɔ yan. E ye ne ka ɲɛnamaya kɛ n bolo jahɛnɛ mɛ tasuma bilen. Sisan k'e bɛ taa ka so. I dun bɛ sɔn k'aw ka dugu de tɔgɔ mɛn dɛ fo ni ye sama di ka taa di. Sinon i ɲɛ tɛ da aw ka dugu kan dɛ. E ɲɛ aw ka dugu bilen Mira. O banna. E yɛrɛ ne t'a dɔn e ye mun den sugu de ye mɛnɛ. E bɛ taa aw ka dugu la fɛn bɛ n'i sigi ka tere juguya kasi kɛ ne ka so kɔnɔ k'e bɛ taa aw ka dugu la. O ye mun tere juguya ye e fɛ? Tere juguya kasi tɛ kɛ ne ka so kɔnɔ dɛ. Wuli ka bɔ n ka chaise sanfɛ. N bɛ kuma la i b'i jɔ kanga la i sigi k'a lajɛ. Mɔgɔ lankolon jɔlen lajɛ bani. K'e bɛ taa aw ka dugu la fo n'i ye sama don bolo la ka taa di aw ka dugu la mɔgɔw ma sinon aw ka dugu ni e o haramuyara e ma. Hɔrɔn kolon. E de ne ye taa tiɲɛni ba de. Jɔ k'e bɛ taa aw ka dugu la. Mɔgɔ molobali. Tɛ taa aw ka dugu la i bɛ k'aw ka dugu dɔ de. I bolo bɔ i da la ka bɔ yan. I sen bɔ tantɔ i k'i jɔ k'i tilen. I jɔ i k'i tilen. N'i y'a mɛn i b'a fɔ k'i bɛ taa aw ka dugu la kɛ ci de t'i la. À partir de demain kɛ sini bɛ jinimere feere daminɛ gidɔrɔn na la i bɛ kilo yaala la yɔrɔ yɔrɔ. Wallahi hali n'i y'a ka dugu tɔgɔ mɛn i bɛ boli. Wa n'i fa nana n'i y'a kuma min da kɔnɔ b'i da fara f'i tɔ na. I tilen. N bɛ ka kuma i fɛ i b'i tila k'i jɛngɛ mɔgɔ lankolon. E mun den sugu ye de. Wallahi. Ni ne ko ne bɛ kuma Sitan fɛ kuma o kuma e b'a fɔ ne ka Sitan to yen nɔ. Ne nana sɔrɔ Sitan ne filɛ k'i yɛrɛ di ni mɛlɛkɛni ma ko minɛ ko bɔ. Sitan. K'a kɛ man ɲi. Sitan. A ka ɲi sa ɲɛ min fa ɲɛna wallahi sanaya kɔnɔ. A nana ka baara de kama na ma na nin den kama. Sitan ye mɔgɔ lankolon de wallahi. N'a kɔni y'a bolo maga den na bilen kɛ bi a tɛ to baara la du kɔnɔ yan bilen. N t'a fɛ a ka to du kɔnɔ yɛrɛ. Ni mun ye? N kɔni ye o de f'a ɲɛna ni n y'a bolo sɔrɔ den ka don o don bi taa kɔfɛ n bɛ fa bɔ fatɔ la ka don a la. A ka fara bɔ den na quoi. A ka fara la quoi. N'a ni ne sera ɲɔgɔn ma a bɛ gɛlɛya bolo yan dɛ. Sitan tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko e de fana bɛ ka Sitan kɔkɔrɔma don. Mun ka sugu kɛra. Dadi n'a sera ma tuguni a bɛ taa ka bɔ yan. Ko molobaliya ye. E ma kun. N y'a f'i ye fana k'i hakili to den. Nin bɛɛ kɔfɛ n hakili t'a la. Nin bɛɛ kɔfɛ. Dadi y'a mɛn. Hey. E de y'a Sitan ko kolokolo yan. Sitan tɛ e bɛ tila k'a gɛn hali mɔgɔ t'a f'i ɲɛna. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn. Ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senweb la. Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Malusin Para
an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a y'i boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ